Eh, monsieur Djabi, c'est ok. Je pense que c'est Kataka quoi. Karim. Ouais. Arrête de. Nderga. Oui. Iboro ni man yanama. Nega furu keme shioro and dimide. Choukoudi. Mene degule lo bide. Non? Odongo lara ne boli mike. Ah ouais. Ani fifi dala manga mike. Shuro ne de mana ndatu ko fifi beneta. Mana ndako mishuno abentashi. Ngulla ga bo sogo na kana nda salon ngono. Abi wuli kana nofe. Nentara nda triage goro abita nofe. Shukuru bela jele ndrike ne masega lafia. C'est normal qu'il y a romana sisa. Toy kele kise kelintena. Karim. Ouais. Billahi ni mané de solution na. Ouais. Ne yɛrɛ t'a dɔn mɛ n ko min ka taa jami bilen quoi fɛn ma a tɔ la ne yɛrɛ ɲini k'a fɔ muso ko in kɛra kungo de ye n bolo. Non nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ b'a la. E yɛrɛ b'a kalama laara ni bɛ na yan nɔ a bɛna a ka sara wari de minɛ sinon k'a fɔ ko ko wɛrɛ kɔni bɛ ne ni laara nin cɛ o tɛ se ka kɛ ne ka baarayɔrɔ secrétaire de don e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ n'i ka baarayɔrɔ secrétaire ni ɲɔgɔn cɛ kanu tɛ se ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Laara bɛ ka to ka na a ka sara de minɛ yan quoi. Ne m'o fɔ e ye depuis don fɔlɔ la wa. N ko ni laara ni ye so kɔnɔ yan dɔrɔn a bɛ na déjà a ka yɔrɔ ma jan ne ka so la ne ko yanni an ka wari kɛ cili ye a ka na dɔrɔn ni wari ta ka di a ma. Mais Fifi tɛ ko ɲɛɲini ale mana hakilina min sɔrɔ dɔrɔn ale b'o de lawaleya mais vraiment nin ma kuma fɛ a ka nin dabila. Ok, tu sais, l'amitié est fait pour ça. Moi personnellement je vais parler avec Fifi ne bɛna kuma Fifi fɛ. Genre k'a la faamuya parce que e ne de bɛ baarada kelen na donc ne y'a fɔ dɔrɔn a b'a faamu ko laara nana wari de minɛ a kɔni mana kɛ cogo cogo on va prendre ça comme ça quoi mais a nana wari de minɛ n'est-ce pas. C'est à dire e b'a dɔn an ka baarayɔrɔ la sariya dɔw de bɛ yen mɔgɔ n'i ka secrétaire ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ se ka kɛ kanuɲɔgɔnma ye bon tant que o sariya kɔni bɛ yen ne bɛ se ka bɔ kalama ka tila tuguni ko ne ni laara nin bɛ kɛ kanu na sa mais n terikɛ Fifi kana ne dɔn kosɛbɛ e ni ne de y'an ka denmisɛnniya kɛ ne sɔnko ni ne banko e kɔni b'olu dɔn sa ne t'a dɔn n bɛna yira la cogo min na a bɛ se k'a faamuya fo k'a bila a kunkolo la k'a fɔ ko ne ye jamatigi de ye wa au moins ne ye bɔsi de ye bon mɔgɔ min bɛ yen bi nafolo b'i kun i bɛ ka baarayɔrɔbaw gérer projet baw b'i bolo i ni musow bɛ jɛ cogo min i ni cɛw bɛ jɛ cogo kelen la. Non mais toi tu es un chef et responsable de où? C'est-à-dire, toi, tu es appelé toujours, Mousso Bena Bo est là, et Mousso Bena affaire ou qu'est. Donc, il faut aller voir famille, bara de beau exiger quand. Voilà, est-ce que la femme, au côté, à la grande dame, tu m'as bien le voir. Au côté, non, on a un dominateur. Au côté, non, c'est quand même un faux salon, on a ça. Ok. Mais sinon, il y a comment faut aux femmes. Parce que Barada là, au moins, il y a fait quoi. Sinon, avec joué décision donc parfois. Très bien. Tu vois, le favoritisme ou bien quelque chose comme ça, il y a dans ce sens-là, moi, je peux comprendre. Mais exception, mais là, espérons que ça soit pas ça, quoi. Espérons, ma femme, ça. Fifi est joyeux. Il y a des doutes qui. Et puis, joyeux qu'elle est fière. Les filles, qu'elle est. La reine qui est flânée. Tiens, Karim, tu sais pas ça. Mais à fi, comment tu dois bien qu'on fasse qu'on est à ça, tiens. Il est pas de sous courant, bipma. Les filles, ils me savent, ben, à la tiens, je suis un peu d'enfant. Mais ça, mais la reine est bien. Aïe, non. Bien, tu dis. Et les barreaux, tu dois les qu'on a la reine black barala. Ni a eu les lacs à fongo, angana bla. Après, à la démarque, c'est ma cola. Abi warning soro abaka démarque ballonné. Bon, ni mo nga famille jigibi akan. Ka fo ki ba jigi tige to do la nyemiri ngwa amay. Ni loi bi, on contredit la loi, exception me dien ko bela ça. Na we barada kil no ma ke ñong fait. Maintenant, on renvoie la reine. Ama bla barada wer la e se ka la reine bla service chamana service ba chama PDG ni e be ñong e se ka la reine bla ka taka yeno. Est-ce que tu vois? E se ka stage da ma yoro wer la ou bien ibi aka entrepreneuriat améliorer yoro wer sira wer kan ata boutique do dale gara ou quelque chose comme ça. Ou bita sur ta appartement badé le be ngolu. Ita la reine bla intro elle est ta deuxième. Non! Comment c'est que tu dis ça, c'est ça, ça? Ne peux pas comment faire hakila nyuma wala sa ebse kana blase ebti joko ko kata appartement tade a 12 à bosser. C'est ne fi boro kala moten sale wa. C'est ça ça c'est. C'est une proposition. Ne tsaka la ren block mun kama ne rew fo mo ko yena mado. Woni la ren ni client kuma na. Ça tellement ka be mo ko bunya ayeto ni ka pesa ibaro client do be. Nu la ren ni surtout a chela ka nundo wallahi nu ayaka prix fo halu se ka treme. Jabi.
Toi, tu es mon ami, on se connaît. Nana china quoi. Mam na nyowa yenye fait quoi. Allah. Ne kadi bolo kɛra n yɛrɛ kala ye. Ne ye wale tigɛ fɛn bɛɛ ye k'a minɛ n teri ye. A bɔra teriya yɛrɛ la a nana kɛ balimaya ye. Masa o de ye nin kɛ ne la bi. Allah. Ne ko Kadi o. Naamu. Ni warko in dun sera ne ma. Wagati laban in na. Ko mun bɛ ne da la wallahi ne wale tɛ de kun b'a dɔn. I n'o ka kan sa. Ne ko ne b'a dɔn pari turu kuma se ne ma. Mais e sina ka i balamala ka kɛlɛ kɛ ne ko fo k'o di ne ma ka di. E y'o kɛ mun na? O kuma teriya ye galoya. E mago bɛ wari min na sisan ne de b'a dɔn. Ne dun filɛ ne mago t'a la. N'i ma kɛlɛ kɛ k'a di ma, n bɛ kɛlɛ kɛ k'a di jɔn ma. I fana ye ko caman kɛ y'o ma dɛ. Depuis péréman de fo sisan. E galon bɛɛ tigɛ mɛtiri ye ko nin bɛ ne la ka taa sɔrɔ ninnu tɛ ne la. N fa b'i dɔn i fa b'i dɔn. E tɛ ne teri ye bilen koyi. E kɛra sa i b'a fɔ ne dɔ de. Wallahi. Kadi! Kadi! Naam. Ayi nani ka dumuni ye sa. Sisan a bɛ na sɔɔni sisan. N'a sɔrɔ kɔngɔ b'an cɛ la dɛ. Wallahi. E tɛ taa ka dumuni d'a ma. Ne yɛrɛ tun bɛna f'e ye koyi. Ɲa ma de ka dumuni in ta ka di Alvin ma. Kadi. Ayi. Me ka sogo de wa mun de kɛ. Munna? Kadi e cɛ ne ka taa dumuni d'o ma. Daga wuli. An bɛɛ cɛ tɛ wa? Ni cɛ ye cɛ o bɛɛ tɛ kelen ya. Me ka film dɔ de suit TikTok sanfɛ. Kadi. Muso furulen ni muso gana tɛ kelen ye. Hali n'a ye teri ye. O t'a yira e cɛ mago bɛ ko mun na ko ne ko ko ye. Allah waleti. Ne de ka conseil d'e ma wa e de ka conseil di ne ma. Ni tɛ dɔrɔn i ka di Alvin ma dɔrɔn a banna. Kadi saliya dabila. N bɛna n tɔni suit sisan sa a banna ka ban. Film b'i mago sa koyi. A to n ka n tɔni filɛ sa. Ɲa ma dumuni tɛ k'a d'a ma. Ayiwa ne kɔni tɛ ba i ka ci ma. Awɔ. N ka kɔni i kana segin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ne kan. Daga wuli o kelen kɛ n sa ni ta dɔrɔn i ka di a ma. Ayiwa. Uncle Alvin. Mama. Dumuni filɛ. Ota mun de bɛ Kadi la? Ayi a ka sɛgɛnnen de don. Ne fana ko n bɛ na i ka dumuni. Bon ni ne bɛ Kadi ka ko la quoi. A sala de ka bon quoi. Ale sɛgɛnnen don cogo di o bɛ se k'ale bali ka na ne ka dumuni ye. Alvin e fana kana ko bɛɛ de n kɛlɛ sa. A ye tobili kɛ a sɛgɛnna. Ne bɛ du kɔnɔ o. Ni ne terimuso sɛgɛnna ne kan k'a dɛmɛ olu tɔw tɛ kojugu ye sa. K'a olu dɔw kɛ gini ko ya mɛn. Ok n y'a faamuya. Awɔ dumuni kɛ n'i tilala i bɛ n wele n bɛ na ya mɛn. Awɔ merci. Ni mago bɛ mun na i b'a fɔ ya mɛn. Awɔ. Ni bolo kɛra n yɛrɛ kala ye. Ne ta tiɲɛna. Ne mago sara. Ne b'a kɛ cogo di? A bɛɛ ye ne yɛrɛ de nɔ ye. A da bɛ ne yɛrɛ de la. Allah. Kadi. Ne de ma da la ha. Ni ne wale ti gaskiya bɛ kan ko la mɛ. Ne ko fɔ mun fɛ? Ni y'a fi ɲɛna fɛn min tɛ da la. Ne ni Mamɛdi ye bɔlɔw dɔ kɛ surɔ. Ko jumɛn? Balawu ma ja sa. Ni waleti.
mun de y'aw se ɲɔgɔn ma o tuguni sa Mali yɛrɛ faga ɲɛnɛ bi cɛw ka ko la wa ni ko fɛn o fɛn ma Mamɛdi ma ni ma di ye Mamɛdi b'o de kɛ a b'i mun de la ano ne sigilen sɔrɔ ka baga ne ma ko parce que ko ne ni n terikɛ dɔ tun bɛ appel la keleyafu jalan i tɛ furu kɛ i bɛ nda la keleyafu jalan na hali dɔrɔmɛ ni Mamɛdi y'a d'i ma a b'a fɔ k'i bɛ ka taa don fɛn dɔ la k'o di cɛ ma mɔgɔ de b'i si kɛ nin na wa daga wuli bɛɛ b'i ka mɔgɔ dɔn koyi e yɛrɛ de dusu ka bon i bɛ fɛ ka kuma o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ayi safurulayi ne ka ɲi tantɔ Mamɛdi ko in na tɛ yan Zena kɔni n ka ɲi yɛrɛ de walahi kana kuma tuguni i dun bɛna jumɛn de kɛ sisan n bɛ mun kɛ a ɲɛsin n ka ɲɛnamaya ma kɔ ne tɛ n yɛrɛ faga ɲɛ ne tuguni cɛ ye koyi i ko ten a m'a kɛ ten tɔ cɛ ne ko Kado i bɛ to ne kɛ laluma de wa ou bien e bolo ne bilali ka kɔɲɔminɛnw na ka na d'i ma de wa i bɛ k'o kuma ni yɔrɔ la dɛ e ɲinɛna jumɛn kɔ n'e de ye ne ka kɔɲɔ wuluni ye ayi n'i ye kɔɲɔ wuluni mɛ n ma bila i ka kɔɲɔminɛnw na ka na dɛ fɛn fɛn ne ko i k'a kɛ i b'a kɛ de ayi wale de ko sugu dɔ i b'a kɛ a ma e daga wuli fana ni dɛ ne ma ne bila k'i cɛ ka fini ko i bɛ bila ko daranfɛsɛ dɛ n'i ma bila o la i b'a fɔ a fɔ Alvin ye ji bɛ ɲɛgɛn na dɛ dumuni taga di Alvin ma dɛ Kadi a tɛ laban dɛ daga wuli fana ni sa ni kɛ bɛ ne tɛ Alvin muso ye koyi e de ye Alvin muso ye ko sugu dɔ bɛ a b'a bila sa ne ko Kadi tɛ yan na a na nin ka fini ninnu ye tantɔ dɛ komi i yɛrɛ tilara dɛ fini ninnu bila salon kɔnɔ de wale t'i fɛ a b'a i tɛ wuli a taa n'a ye i tilara ka ban n'i ta dɔrɔn i k'o bila fauteuil sanfɛ dɔrɔn Kadi n'i ma n tigɛ baarakɛla ye ɲa ma o kelen tɛ sa daga wuli ni bi bɔra la n t'a kɛ tugun ayi i tɛna foyi kɛ n'i tɛ i k'a bila salon kɔnɔ a kana foyi ta e ka n'i yɛrɛ falen wale ni sugu la ni Alvin ye baarakɛla ta ka nin e ka nin kɛ ala k'an kisi o baarakɛla ka se ka na Alvin ta yewu a fɔ safurula sa ninnu kuru sa i ka n'i ta i ka nin bila fauteuil sanfɛ an bɛ min f'i ɲɛna a dabila ne ta da ka di la parce que ne y'i terimuso ye e ka ninnu bila yan fɛ sa ok i fana ni tileki kelen dɔrɔn an duloki kelen parce que i bɛ ka n dusu kasi de mais a bɛ ka fini kɔnɔ de o n'a bɛ ka fini kɔnɔ ne cɛ tɛ koyi ne ko Kadi tɛna ne ka fini ye de yan n bɛ nalen e fana k'a sumaya an kɔ bani i tɛ bɔ an tɔɔrɔ la taa bila ka na wala a bɛ bɔ sisan an bɛ taa an ka ci la daga wuli an bɛ taa sisan sa oh an merde pardon hakɛ to koyi Kadi bɛ mun de la yen ne yɛrɛ bolo n ko Kadi de bɛ ka na nin ka fini ye fini a u bila yan fini ta mais ne t'a dɔn Kadi bɛ kɛ mun den sugu de ye quoi mais nin bɛɛ ye saliya ye yan i ni Ala cɛ n bɛ maloya mɔgɔ ma i bɛ n ka fini d'o ma ko ka na n'u ye ne t'a dɔn Kadi bɛna a yɛrɛ mara don min na de quoi heureusement a nana sɔrɔ kulusi bɛ na n'o tɛ nin tun tɛ kɛ maloya cɛjuguba ye non ni mo nin diyara n ye ne nkalon tigɛ a bɛɛ ni Ala cɛ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka ne ye e de furu ou bien ne ye terimuso de furu i b'a yɛrɛ mara nin bɛɛ kɔfɛ e bolo yɛrɛ an yɛrɛ kale ɲɛfɛ e ni ne na ɲɔgɔn ye quoi mais tiɲɛ mun na mais an ka taa nin ci la joona quoi n bɛ min kɔni f'i ka gɛlɛya i jija cogoya bɛɛ lajɛlen la i ka se ka fifi n'a hakili yira ɲɔgɔn na ça c'est pas un problème je vais communiquer avec elle ok i bɛ se ka n kɔnɔ da la mɛ changer ka na y a pas de problème na e tun bɛ mun de la ne tun bɛ ka ne jɔsi a tɛ na a ka ɲi ten i tɔgɔ n'i tɔgɔ ne tɔgɔ ko baarakɛden i nana baarakɛdenya de la yan nɔ n'i bɛ yan nɔ i b'i ɲɛ ci ko dɔw kan k'i tulo ci ko dɔw kan hali i sen a kana se yɔrɔ dɔw la n'i ɲinɛ n'i nakun kɔ i somɔgɔw t'i ye tuguni est ce que i bɛ k'a faamu i nɛn n'a ma tigɛ Bamakɔ yan
kɛcogo dɔn est ce que i y'a faamu n y'a faamu jɔnni y'i bila ka na baara la yan nɔ han jɔnni y'i bila ka na baara la yan nɔ k'u b'a enquête kɛ mɔgɔ si ma ne bila ka na baara la ko ne ka enquête kɛ ne bɛ baara dɔrɔn la ne na bamakɔ wari ɲini de la mɔgɔ si n'i bila sɛgɛsɛgɛli fu la ayi walayi ne na wari ɲini la yɔrɔ jɔsi ni sɔrɔ jɔsi bɛnkan tɛ ni mɔgɔ si cɛ walayi bɛnkan tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ ne na bamakɔ wari ɲini dɔrɔn la ne yɛrɛ t'olu ɲɛdɔn yɛrɛ walayi an ka dugu la wari ɲini de bɛ yen nɔ fɛn tɛ yen o i y'a ye bamakɔ n'i y'i nakun dɔn foyi t'i sɔrɔ foyi de t'i sɔrɔ i y'a mɛn awɔ i bɛ se ka taa Cɛ monsieur Jabi e ni jɔn de bɛ kuma na c'est la communication an bɛ retard la n y'a f'i ye cogo min na c'était l'appel cɛ yɛrɛ bɛ ka pɛrɛ dɔɔni bon n'i ma pɛrɛ tuma dɔ la o t'a faamu baasi tɛ wali fɛnkɛ de bɛ ka na quoi camion bɛ ka na mais mankan bɛ yen nɔ ok voilà an bɛ se ka taa d'accord La reine de terre. Ah? Ni ma kan da nan en jami'a ga ko ga kene magana salon na sai wala. Odo na ma kan da ya. Ni ya so na sai mola. Ni be jabi so kene min jabi ta ga ko ga kene. Ne ta sa. Ni wa mi si jabi ko na sai to. Ni ma reina bi mi si jabi de ko ta mi si jabi ko no kene ma. Abta nyogo so kene ma ino. Wuli ga ta ku me kene ma. Ya ni ga salon na da wo sai wala. Kita so jole mo. Ne te voy a matar en su jabi. Matu. naam Nea. Ni ne ga ta bile. ka taa nin bila yen Tan ne ban. Wuli ka taa jabi bi sɔrɔ kɛnɛma i ni jabi b'a ka ko kɛ kɛnɛma wuli ka taa i ka jabi sɔrɔ kɛnɛma yen nɔ. N tɛ taa an t'a kɛ jabi fana ne mago t'e la ne mago bɛ jabi de la ne bɛ si jabi mana ne tɛ bɔ yan. Bi dun jabalen dɔ bi bɛ kɔnteli kɛ n'a dana tura ma mɔgɔ min ta ye du ye ani mɔgɔ min ta tɛ du ye i bɛ n'o dɔn mɔgɔ si tɛ an fila kɔ. Jɔ ni m'a yira n na bi ko ne sɛbɛla a bolo ne kunnɛgɛ de la kuma bɛɛ. Bɛ kɔnteli kɛ dan tura i ka wuli ka taa ka bɔ n ka salon kɔnɔ i ni jabi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma. Jabi sugu ye bɔ yan. N'i ka wuli ka taa ka bɔ n ka salon kɔnɔ de wuli ka taa ka bɔ taa. Ne ma f'i ye n'i ka sabali i k'i jabi bonya de kama ne bɛ k'i to sun tɛ siri ɲɛ dɛ ni mɔgɔw y'u bonya i b'i yɛrɛ to bonya kɔnɔ i y'a mɛn K'i k'an bila subagamuso n bila ka b'i bolo n bila ka b'i bolo dɛ. n'a bila ka bolo dɛ n'a bɛ dɔrɔn bila a bila ka bolo Laluma lagalaga ɲini ka na n faga subagamuso ye jayi bɛna ne sɔrɔ yan bi walayi. patroni e ma kɔn ka nin fɔ ne ɲɛna mun de la ni lalimamuso lagalagatɔ muso bɛɛ in bɛna ka ne dɔgɔya fo yan nɔ e ma ne wele mun de la ne kɔni nin bɛ bɔ min de dɛ a bɛ quartier jumɛn la tɔgɔ jumɛn tila k'a ka adresse bɛɛ di yan nɔ n bɛ taa nin kama n bolila kɔ n m'a sɔrɔ walayi n bolila kɔ fo dugu ma n y'a sɔrɔ a jiginna a bɔra da fɛ ka ban yɛrɛ ne ayi nin tɛ ne dɔn ko ne ye kɛlɛ tigi de ye an ka dugu la o tun bɛ ne wele de ko jama ɲɛmɔgɔ mɔgɔ bɛ bila ne de kɔ kɛlɛ la ka ne wele ka taa ne bɛ kɛlɛ kɛ ayi ne y'i cɛsiri ka ban n bɛ kɛ jɔn senna de ne ma ɲinɛ hɛ ɲɛ t'a la nin tɛ a bɛɛ n'i ci i ye yan nɔ walayi i yɛrɛ bɛ na ye sinɔn nin ma diya ne bi fɔ i ta la walayi fo ka ɲɛji jigin tellement k'a digira n na e sɔnna nin kɛ labi cogo di patron. Hey ne ka bin o kuma n k'a mɛn i da kɔnɔ taa ka bɔ n kɛrɛfɛ a teliya n'i y'a ta ka bɔ n kɛrɛfɛ.
I terikɛ min sugu b'a la tantɔ a bɛ bazɛn feere i tɛ tila k'a ka nimoro di yan mariage dɔ bɛ n bolo fo k'i ka bazɛn dagabana dɔ de san o la. Dawuli i bɛ fɛ an ka business tiɲɛ cogo di? n ko a ko ne ma mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen 400 bɛ di ne ma a to n yɛrɛ ma b'a wele. problème foyi t'a la tila i k'a wele dɔrɔn i k'o fɔ n ɲɛna. ka di ni e ne bɔra kɛ n'an ma sɛgɛn k'an sɛgɛn fo k'an ɲɛkolo n'an senkolo kɛ couleur kelen an tɛ segin so. ne filɛ yɔrɔ min na ne kɔ ne sen ne t'a dɔn yɔrɔ min na tellement que n sɛgɛnna. e yɛrɛ de dinin kɛlen ko sɛfan tagama bɛ digi i la cogo min na ala de b'a dɔn. yala yɛrɛ de ka di e ka di ye mais ne. i sɛgɛn ka di kojugu ne t'o la o. ni sunɔgɔba de bɛ ne na sisan nɔ. ko ni sunɔgɔ b'i la i da dɔrɔn. ka da min. i da kɛ. yala i cɛ ka dilan. wa a ye ko bɛɛ bila kɔrɔ la o i da foyi tɛ i bɛ ka jɔrɔ mun na i da dɔrɔn sunɔgɔ de t'e la. ka di o tɛ kɛ koyi. ni sunɔgɔ b'i la ne ba i da ne bɛna taa salon kɔnɔ sanni ka bɔ n bɛ fɛn fitinin dɔ dilan ka bila n ye n'i wulila i b'o don ni sunɔgɔ t'i la n bɔtɔ filɛ tugun kɔ. e den tɛ sɔn ma wa kuma de ma. ayiwa ne ka reposer fɔlɔ. Kadi ne jɔn de dalen so kɔnɔ. walɛti de don ne terimuso. o bɛ mun de ɲini so kɔnɔ. ayi komi an tun bɔra kɛ a ko a sɛgɛnnen don ne ko k'a ka taa da so kɔnɔ. komi an tun bɔra a ko a sɛgɛnnen don a dayɔrɔ ye ne ka so kɔnɔ la yan. papa i fana ni sa e bɛ ko bɛɛ gɛlɛya. a sɛgɛnna de ne ko k'a ka taa reposer dɔɔni dɔrɔn. ne ye dakuruya kelen de f'i ye est ce que a dayɔrɔ ye ne ka so kɔnɔ la ye wa. mais Kadi o ta mun de b'e kunkolo la de. mais est ce que réellement ça va. e terimuso o dayɔrɔ ye ne ka so kɔnɔ la ye wa. ne bɛ yɛrɛ ɲininka de si ça va réellement quoi. papa i fana kana ninnu kɛ ko kɛlɛ ye sa e ka ko bɛɛ ye kuma caman ni kɛlɛ de ninnu tɛ kojugu ye sa ne ko k'a reposer n ko n bɛ dumuni dɔ labɛn dɔrɔn n'a wulila a b'o dun komi a sɛgɛnnen don. ok donc e ko k'a ka reposer o tɛ yan a y'a reposer mais k'a fɔ ko e ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wala a bɛ bali ne la a y'a reposer ne bɛ taa reposer kɛnɛma. Alvin n'an ka baro kɛ yan kɛ. cɛ Karim est-ce que an tɛ dumuni kɛ ne ka n da mais ne y'a f'i ye cogo min surɔ ma nɔgɔya ne ma o n bɛ yɔrɔ min na sa fatigi yɛrɛ yɛrɛ de bɛ n kan ni e b'a sɔrɔ i ka muso bɛ tele filɛ la ne bɛ se ka n taw fɛ ka taa n da dɔɔni quoi. Fifi na ni dumuni ye dɛ sinon n ka cɛ mais i ka muso bilama i yɛrɛ kɔni n'i m'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la i bɛ se ka kuma n'a ye cogo min na vraiment. ok a taara dumuni filɛ nin dumuni sigira. Mato. Naamu. O tuma Fifi tɛ se ka na ne ka dumuni di yan. a bɛ so kɔnɔ yen. Batɔla i b'a dɔn min kɛra bi. Mun de kɛra. a bɛ leta bɔ mais a tɛ laka leta bɔ dɛ. Mun kɛra. muso dɔ de nana yan pigɛ k'a ne ka patron ci. k'a ci. muso sugu jumɛn de don.
muso ya a ni yɔrɔ tilen don ka tila ka o sanfɛla bɛɛ kɛ finma i b'a fɔ ko i ye saribɔn k'a la. E kɛmɛ lahɛrɛ di ma ko mun t'o di. ne yɛrɛ y'a fɔ lahɛrɛ nin ba ka fara n ka sokɔnɔna na. Matu ji dɔ ɲini ka diyan dɛ. awɔ ji bi sɔrɔ. Hey, Matula ya. na ka ji di patɔrɔn ma. Ji to sa tɛ. E ko a kɛra cogo di dɛ a ɲɛfɔ e ta. yɛrɛ yɛrɛ tɛ bɛ ka kuma mɔgɔ fɛ dɛ. ko i b'a la kɛra cogo min na. i fara ɲɔgɔn kan bani i fara ɲɔgɔn kan. kuma ka ɲɛ. sisan dɛ a nana an ne ka patɔrɔmuso de tun bɛ ka na dugu kɔnɔ ka na sɛti bila wa. ne bɛ ka miiri a la dɛ a kɛra cogo di yɛrɛ. donc c'est o kɛlen. ne m'a fɔ e ka kuma i ka manamana ko dabila mɔgɔ la da. n bɛ ka caman kɛlɛ dɛ. sa o kɛlen an ne ka patɔrɔmuso n'a sigilen sɔrɔ taburenin sanfɛ o kɛlen ka n'a sigilen sɔrɔ taburenin sanfɛ sisan a ko e de tɛ karisa ya a ko karisa wa ne kɔni ma taa ni nafa foyi sɔrɔ a la ne bɛ bali min na dɔrɔn a ka k'a ci ni ne yɛrɛ kuma na dɔrɔn a tun b'a faga fiɲɛ bɛna minɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ne bolila ka n'a minɛ k'a ci a ka ɲi n y'a ci n'i y'a to ten fo ka n yɛrɛ bɛ funufunu. taa tɛ ka taa. jiko t'a la bilen. Nan ji. Ne ka fura tɛ dɛ ne m'a fɔ i ka fili gitɔrɔn sanfɛ donc e de ka fura don a bɛɛ y'i ka fura lankolonw de e ba fila ɲɔgɔnnaw de bɛ taa gitɔrɔn furan sɔgɔma o sɔgɔma 4 heures 5 heures a bɛɛ aw yɛrɛ ka furaw de wa a bɛɛ kɛ kun ye cogoya min na aw yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na de ne m'o f'i ye o ne m'o f'i ye i ka wari tɛ segin dɛ ne ye ja diɲɛ wuli foyi n t'a segin bilayi n'i ko k'i bɛna n ka so n bɛ sira tun i la ni ala n'a kɛra ci ala k'i ci e se bɛ ne dɔn o ma ne kɔfɛ ye dɛ n'i ye den na i ka fura minɛ na n'i ka wari minɛ 3000 a sera yɔrɔ min na ala ka n'i se n'i sera yen bilayi k'i tɛ segin bilen tagali bɛ yɔrɔ min na ni sigili tɛ bilayi i bɛ taa yen de ni ala y'i ci ka wariko kuma in yɛrɛ b'i da kɔnɔ bilen n sigilen filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ ni ala ka n'i ci kana kɛ dɛ kana kɛ ne ye su 2 de ci e ka fura in ko ɲɛɲinini na n'i taara o fili gitɔrɔn sanfɛ musokɔrɔbaw y'i danga cɛkɔrɔbaw y'i danga dugu maakɔrɔba bɛɛ ye e danga n'o fura ma minɛ o tɛ ne nɔ ye foyi n ka foyi t'a la foyi ne ye ja diɲɛ wuli n tɛ e nana cɛ fura ɲɛnɛma fili yɔrɔ ye gitɔrɔn sanfɛla ye wa ne ta tiɲɛna e ta delila ka ɲɛ wa kɔni mana bɔ ko dɔ la i bɛ don ko dɔ la Kadi mun bɛ e cɛ b'e faga walayi ne y'a fɔ ni ma Alvin to a b'i faga bilayi e tɛgɛ da i tulo kɔrɔ tuguni ne tɛ taa kumaw cɛ bilen dɛ ayi kɔni ɲinɛ o kɔ foyi tɛ ne bila ka taa kumaw cɛ bilen o banna mun bɛ yen kasi yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya hadamaden ma tantɔ hali n'a sɔrɔ nafa ka kasi mun de b'e la Kadi ala Kadi walati sona la ilaha illallah muhammadur rasulullah astaghfirullah subhanallah la ilaha Allahu akbar yaye abana Bamakɔ teriya bɛ tan ni bilayi Bamakɔ musow ka teriya tɔgɔ de ko teriw an cɛw filɛ nin ye n'an tɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yen nka Bamakɔ terimusow u b'u sen fili ɲɔgɔn kɔnɔ après u si t'a fɔ si ye yaye i ma Kadi ye ne ye Kadi ye kasi la tan dɔrɔn wɛrɛ t'e ko k'a la a ma sigi ni min a bɛ ten ne i denmisɛnnin teri bilayi i yɛrɛ tɛ sigi n'a ye ko min bɛ se ka min k'i la Bamakɔ yan nɔ olu de b'o k'i la a fɔla ko teriya tɛ yen muso gundo dɔw bɛ yen nɔ o to i ni ala cɛ a bɛɛ tɛ fɔ teri ye kana bɛɛ fɔ teri ye sa maninfin teri kelen min b'i la diɲɛ kɔnɔ o y'i ba ye n'i ba tɛ yen nka ba i t'a to i kɔnɔ
ni sisan 2025 na a 2006 denw ko fo ka fɛnw bɛ fɔ a teriw ye bilahi 2006 den ni 2006 2007 den ninnu bɛɛ bɛ tan fa ka kuma hali na aw ye bɔti a n'aw cɛw tɛ fa k'o fɔ terimuso ye han hali ni cɛ bɛ se su kɔnɔ kow la ka ɲɛ fo terimuso ka bɔ o kalama han hali ni wari b'i cɛ kunna n'a bɛ to ka miliyɔn kelen di ma diɲɛ don o don fo terimuso ka bɔ o kalama ka taa sɔrɔ hali ala yɛrɛ b'a fɔ ko hɛrɛ dɔw bɛ yen mɔgɔninfin kana n'a fɔ mɔgɔ ye n'i y'a fɔ i b'i jugu caya i bolo i bɛ k'i nin caya ka sɔrɔ i bɛ k'i jugu caya hɛrɛ bɛɛ tɛ fɔ han i b'a sɔrɔ i ni alifin ka hɛrɛw fɔ ayiwa wala cɛ y'a kɛ ko fara ye a bɛ ten nɔ bilahi a bɛ ten foyi aw ɲɛ bɛ yɛlɛ nin bɛɛ kɔfɛ sa bilahi a bɛ ka se 21 siècle ma teriya in bɛ dabila sɔɔni a bɛ dabila sɔɔni nka kari ne ma jigin e la walahi ne ma jigin e la ne jigila e somaw de la e soma minnu kun kan ka conseil ɲuman di e ma cogoya min na e bɛ se k'i ka cɛlasigi minɛ ba la cogoya min na parce que ne ye fɛn dɔw jate minɛ walati ni alvini cɛ bilahi ni e somaw tun ye conseil ɲɛnama d'e ma walati kun tɛ sɔn a kun tɛ sɔn k'a kɛ a kun tɛ sɔn muso salibaatɔ n'i ko k'i ka ko bɛɛ k'i terimuso bolo k'a k'a k'i cɛ kan bilahi a bɛ pan n'i cɛ ye wa foyi tɛ bɔ a la a jamu tɛ kelen ye o a jamu tɛ kelen ye teriya in dɔrɔn de b'o cɛ y'a faamu wa hɛrɛ dɔw bɛ yen ni ala y'a d'i ma n'i ma s'a minɛ cogo la ala b'a minɛ i la a bɛ ten ne bilahi nin kan ka kɛ misali le ka e ni ɲɔgɔnna bɛ ladi diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko hɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ n'i cɛ i terimuso man ka bɔ a kalama hali i kusinu man ka bɔ a kalama ni e ko sa ko fɛn o fɛn bɛ yen nɔ sa ko e terimuso fɛn o fɛn bɛ yen sa e terimuso fɛn o fɛn bɛ yen sa e terimuso n'o y'i cɛ minɛ ka taa n'a ye k'i bolo k'i yɛrɛ kala i bolo k'i yɛrɛ kala e kasi kun bɛ koyi kasi bi i kan ka kasi fo k'i ɲɛden bɔ de bari i ye min kɛ a ma ɲɛ foyi maa si t'i bɔ nin bolo bi bilahi hali ala yɛrɛ tigɛlen de la bi bilahi parce que ala ko furumuso fɛn dɔw bɛ yen nɔ kana n'a sɔn muso wɛrɛ k'a kɛ i cɛ la sinon a bɛ cɛ jarabi ka ɲɛsin o ma bilahi e kun b'a to walati k'o bɛɛ kɛ i cɛ la i yɛrɛ ɲɛbɔgalen ɲɛna bilahi n'a hakili b'a la kuma dɔ la walati y'a fɔ ne ye hali e cɛ ka dara walati de kun b'a fɛnsɛn kuma dɔ la wa walati kun bɛ si e yɛrɛ cɛ ka dilan kan n'i cɛ kun taara voyage la n'o ma pan ne cɛ jɔn bɛ pan n'a ye a bɛ pan n'a ye foyi ti bɔ a la foyi bilahi kasi dɛ n'a b'i kɔnɔ ne bɛna conseil de d'i ma ne b'a tere juguya f'i ye bi foyi ti bɔ a la n'a y'i diya i ka diɲɛ wuli bilahi hali e cɛ ka bɛn kuma dɔ la walati y'a fɔ ne k'ale de kun b'a fɔ e ka baarakɛla tɛ foyi i dɔgɔnin tɛ nka saliya de bila la saliya bilahi kuma dɔw la a bɛ fɔ a ye a ye maakɔrɔbaw lamɛn a ye gɛrɛ aw mɔmusow la a ye gɛrɛ maɲabagaw la u k'aw ladi furu la kow bɛɛ bɛ yen nɔ a tɛ kɛ muso tɛ kana na sɔn i cɛ ni muso wɛrɛ ka fɛrɛ cogoya dɔw la a man ɲi furu la a tɛ kɛ mais somaw de don u y'u to yen komi sisan aw fana denw fana filɛ ni somɔgɔw k'u bɛ conseil d'aw ma aw b'aw pan o kunna aw b'a kɛ komi aw bɛ fɛn bɛɛ dɔn ka sɔrɔ aw wolola bi an kɔrɔ 2006 den ni 2007 den ninnu aw bɛɛ de bɛ tan foyi a b'i bolo yen bilahi ne tɛ conseil d'i ma koyi n'a y'i ja diɲɛ wuli ne ka foyi t'a la walati jo b'i la bi a jo b'i la sini wa ni ala ma jan kɛ a bɛ k'i sinamuso ye bilahi a bɛ k'i sinamuso ye dɛ kasi fɛ k'i ɲɛden bɔ ne ka foyi t'a la o fura tɛ ne bolo o fura tɛ ne bolo dɛ i ka nin solution tɛ ne bolo dɛ i kɔni i ma n'i na yɔrɔ la yɛrɛ hali ka t'i fa ni ba fɛ yen taa ɲɛf'ulu ye bilahi wuli ka taa ɲɛf'ulu ne t'i lamɛn bi koyi ka di ala k'i t'o la yen e ta delila ka ɲɛ de e k'i t'o la yen hali ni don min na ne cɛnin ye fasi bɔ e la dilan ka fɛ k'o fɔ i terimuso ɲɛna e bɔra n'a sɔrɔla ni wala bɔ n ka so dɛ ba taara den yɛrɛ bi i ko kuranfili bɔ n ka so ne tɛ ni marabaliya ni hadamaden na fɛn o fɛn fɛ k'o fɔ kuma bɛɛ tɛ fɔ hɛrɛ bɛɛ tɛ fɔ wallahi depuis ne ni ni walati ye yala la o nana ne fɛn dɔ min na ko k'a cɛ minɛ ka d'a ma ne y'a dɔn k'a fɔ e kɔni e cɛ foyi bilahi e cɛ tɛ k'e ta ye bilen bilahi a fɔ ka baga ne ma furumusow de don a ye gɛrɛ aw cɛw la a cɛw nɛgɛ ko dɔw bɛ yen nɔ aw ku a kana sɔn maa wɛrɛ ka bɔ a kalama n'a ko fo a terimusow de ka bɔ a bɛɛ kalama a b'aw bolo yen ala k'a to la ne yɛrɛ i bɛna dangaden de sɔrɔ a m'a dɔn ne bolo yan dɔrɔn walati bɛ ne yan a bɛna dangaden de sɔrɔ a bi ne de dɔ ka minɛ o la ko